ame aw fo Shirifula Jabara sugandeli la walasa ka se ka faamuya sɔrɔ sariya ale baara cogo la fo ka taa se jamana forobacɛw ka baara kɛ cogo ma o jɛmukan kelen bɛ sigi sariya bulon an bɛ a fɔ ko aw bisimila sariya bulon kɔnɔ ka kɛ ni nin waati ye bi i n'a fɔ an ye layiru ta aw ɲɛna sigi tɛmɛnw na cogo min na a ka di anw ye an ka se ka jamana forobacɛw fo ka taa bila minnu bɛ wele ko institution ka se k'u bɛɛ kelen-kelen ta k'u ɲɛfɔ aw ɲɛna aw ka se k'u ka baara dɔn an y'an ɲɛsin jumɛn ma bi o de ye wasabulon ye wasabulon kɔnɔ wasadenw de bɛ yen wasaden ye jɔn ye fanga jumɛnw bɛ a bolo dan jumɛn b'a ka fangaw na a kan ka mun de kɛ a man ka mun de kɛ danfara jumɛn bɛ wasaden n'an ko ma ko député ale ni an ka yɛlɛmarakafo ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye mairelakaw ye o danfara bi ni ala sɔnna wasaden kalafiliw an bɔra siɲɛ fɔlɔ la an bɛ ka taa ale filanan na n'o ye deuxième tour ye nin kɔnɔ halisa maa caman bɛ fili la u tɛ wasaden ka baara yɛrɛ dɔn a kɛcogo la bi an y'an ŋaniya walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna o la aw ka se ka wasaden dɔn a ka baara ka se k'o dɔn n'o dɔnna a tɔ bɛ aw yɛrɛ bolo o la k'an bisimila o jamukan kɔnɔ bi k'an bilasira k'an kunnafoni k'an kibaruya an ye maa wele maa min ye sariya dɔnbaga ye ni o ye docteur Sulemani II ancien chercheur à la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako. Docteur Sulemani II ale bɛ an bolo kɔrɔ bi walasa ka se ka an kunnafoni nin na o la an b'a fɔ a sɔnna ka na an ka weleli jaabi walasa ka kunnafoni ni kibaruya ɲuman di anw ma an b'a fɔ o la sanga ani waati. Docteur an b'i fɔ i ni ce et merci d'avoir répondu à notre invitation. Aw yɛrɛ ni ce aw ni baraji aw ni ce aw ka danaya la an kan aw ni ce a kuma laseli fana na. Docteur a diyara n ye kosɛbɛ an y'an ɲɛsin min ma bi o de ye wasaden n'an ko ma ko député an b'a fɛ ka dɔn bi i ka a ɲɛfɔ an ɲɛna député ka baara ye jumɛn les missions du député o ye an ka bi sigi hakilina ye le thème du jour mais o kɔnɔna na sisan député yɛrɛ ale ye jɔn ye danfara jumɛn bɛ don ani maire cɛ i ka député ɲɛfɔ an ɲɛna. Ayiwa aw ni ce Shirifula TV ɲɛmɔgɔw aw ni ce aw yɛrɛ fana ye aw bɛ baara min na jamanadenw kunnafoniyali la an tɛ sɛgɛn o la ni an wulila k'an kana kuma jamana tɔgɔ la an kana kuma jamana kan a ka ca ala fɛ ni basi ma don a la an bɛna an b'aw fo fana aw bɛ danaya mun ta ka da an kan o kuma laseli la jamana denw kan ka dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kalafili kɔfɛ wasabulon kalafili o ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ ka da kan wasabulon yɛrɛ jɔda ye mun ye jamana jɔli la ani jamana ka basigi ni taɲɛ kɔnɔna kumaw na o b'a to an ka jamana sariya sunba b'a fɔ an ye a sigiden 5nan n'an b'a fɔ ma ko titre 5 ko wasabulon anw bara yan bulon kelen don bulon fila tɛ bulon kelen mun b'an bara an b'o de wele ko assemblée nationale o bulon kɔnɔ wasaden an b'o de wele ko député jamana dɔw kɔnɔ wasabulon ye fila ye assemblée nationale n'an b'olu wele ko o kɔnɔmɔgɔw wele ko député ani sénat n'an b'o kɔnɔmɔgɔw wele ko sénateur nka o fila ni ɲɔgɔn cɛ danfara belebele b'a la parce que wasabulon ye jamanadenw ka danayama talen minnu bɛ kɛ jamanadenw ka kumada ye u ka kuma lasebaa ye minnu bɛ kɛ jamanadenw yɛrɛ kunnafoni da fana ye sira fana dɔ fɛ alors que n'an ko mun ma ko sénat o tɛ jamanadenw ka kumalaselaw ye jamanadenw ka lasigidenw tɛ jamanadenw ka danayamɔgɔw fana don nka olu ye marabolow de ka danayamɔgɔw ye minnu bɛ kuma marabolow tɔgɔ la alors que député bɛ kuma jamanaden de tɔgɔ la an b'a fɔ cogo min na député ye jamanaden ka laselibaa ye jamanaden kumada ye jamanaden ka seereyabaa ye hakaja jamanaden ka hakɛ n'a kɔnɔna ko n'a ka hamina ko lasebaga ye o de la mɔgɔ caman bɛ fili député n'i taara i ta yɔrɔ député ye i ye jamanaden bɛɛ de ka député ye an b'a ye k'a fɔ député i bɛ taa Buguni kala bɛ fili i ye Buguni nka i tɛ Buguni député ye n'i taara i tɛ kɛ Buguni député ye kala bɛ fili i ye Kati n'i taara i tɛ kɛ Kati député ye kala bɛ fili i ye Gurumararus n'i taara i tɛ Gurumararus fana député ye n'i kɔni taara dɔrɔn i bɛ kɛ jamanaden bɛɛ de ka député ye jamanaden bɛɛ de ka danayama talen jamanaden bɛɛ ka kuma lasebaga ye député o de ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ ka da kan fanga ye jamanaden de ta ye o fanga kɔlɔsibaga a fanga latɛmɛbaga o fana tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ jamanadenw ka danayama mun talen don ka bila o wasabulon kɔnɔ k'a ka kumada ye a ka k'a ka seere ye a ka k'a ka hamina ko lasebaga ye ko o kan bɛ o dɔgɔya minɛn kɔnɔ
député o de docteur ni walawale kɔni diyara n ye bi parce que ni gɛlɛyaba bɛ maaw kan ka se ka lajɛ k'a fɔ an ka ni dugu la walima an ka marayɔrɔ in na an ka député ma se ka fɛn kɛ anw ye maa caman de bɛ o fili kɔnɔ i n'a fɔ e ye kuma ɲɛfɔ cogo min na mais bi an b'a fɛ i ka min ɲɛfɔ an ɲɛna o de ye député yɛrɛ jɔyɔrɔ le rôle du député. alors o kuma lase kɔnɔna na n y'a fɔ a ye cogo min na député ye danayamaga talen jamanadenw fɛ k'a bila wasabulon kɔnɔ ka se ka k'a ka kuma da ye a ka k'a seerebaga ye o la sariya sun ma caman fɔ an ye député ka baara la a pereperela tigɛlen don k'a dɔn ka danfara bɔ kosɛbɛ jamanadenw ka danayama talen tɔw ka baara kɔnɔna na baara fɔlɔ an filɛ k'o de fɔ nin ye député ye jamanadenw ka lasigiden ye en fait jamanaden ka seereyabaga don an b'a fɔ mun na tubabukan na représentant du peuple jamanadenw ka kumalasela don jamanadenw ka danayamɔgɔ don a ka baara fɔlɔ ye ka o minɛn de fa ka kɛ jamanadenw ka kumalasela ye o ye représentant du peuple ye mais o baara kɔnɔna na i b'a ye député bɛ baara belebeleba fila bɛ yen an b'a mun tenku a la o ye sariya tali ye an b'a mun fɔ ko voter la loi sariya sun ka ca loi suguya ka ca nka loi kɛra cogo o cogo sariya sun mun don wasabulon sariya sun kɛra cogo o cogo a tabaga ye député de ye a ka baara kunba filanan ye o ye a ka o baara kɔnɔna na fana komi jamana ɲɛmɔgɔ jamanadenw de y'a ta k'u ka danaya d'a kan jamana ɲɛmɔgɔ dun bɛ ta fana ni komi an bɛ mun fɔ layidukanw de ye ni jamana ɲɛmɔgɔ taara a bɛ layidukan a bɛ ta ka layidukanw de kama n'a dun taara a ka kan a ka layidukan in o dafa a k'o timɛ o pour k'o timɛ a ka kan fana jamanaden minnu ye danaya ta k'a da kan o jamanaden kelenw k'a dɛmɛ o layidu timɛli la o de y'a to jamanadenw bɛ wasabulon kɔnɔ maaw ta minnu bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ a ka baara la o jamana ɲɛmɔgɔ ka baara o kɛtɔ la o tɛ kɛ ni sariya tali tɛ donc wasabulon kɔnɔ mɔgɔw de b'o sariyaw ta o fana kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ale taara jamanadenw fɛ danaya dara ale de kan nka jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka baara kɛ a kelen f'a ka baara kɛ ni a nɔfɛmɔgɔ de ye i n'a fɔ sisan a bɛ premier ministre ta a bɛ tila ka ministre tɔw ta premier ministre ka proposition kɔnɔ o premier ministre mun taara jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o tɛ jamanadenw ka maa talen ye nka jamana ɲɛmɔgɔ de ka danaya dalen b'a kan o ka baara kɔnɔna na a ka kan jamanadenw y'u ka danaya mun da président kan k'a ta ka layidukanw kan n'o layidukanw kan ka latimɛ jamana ka lasigiden minnu ye wasabulon kɔnɔmɔgɔw ye olu kan k'o kɔlɔsi jamana ɲɛmɔgɔw bolo k'o kɔlɔsi gouvernement bolo a bɛ f'u ma ko contrôle de l'action gouvernementale wasabulon den ale ka baara fanba dalen bɛ o de kan k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ danaya mun dara u kan k'u ta k'u bila jamana ɲɛmɔgɔya la o danaya in yala u bɛ k'o minɛn fa o ye layidu mun fɔ yala u bɛ k'o layidu latɛmɛ wa donc u bɛ baara o baara kɛ a ka kan wasabulon baarakɛlaw wasabulondenw olu ko baara kɔlɔsi u kɛrɛfɛ an b'a ye o belebeleba saba in o ye u ka baara fanba ye mais u ka baara tɛ da o dɔrɔn ma baara wɛrɛ caman bɛ yen mais hali ni baara kɔnɔ an b'a ye o bɛ kɛ question orale la o bɛ to ka ministres wele k'u dalama ɲininka ko nin ko in sina bɛ nin sina bɛ yen aw ko di aw hakilina ye mun ye i n'a fɔ u bɛ se ka sɛbɛnni fana kɛ ka ci ministre ma wajibi k'a jaabi nka o baara kɔnɔna na o contrôle de l'action gouvernementale la an b'a ye fana k'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ye a ka danaya da premier ministre kan o wajibiyalen don kosɛbɛ a ka n'a ka baara tɛmɛ sira cogoyaw fɔ wasabulondenw ɲɛna n'o ye jamanadenw ka kumalaselaw ye jamanadenw ka danayamɔgɔw ye a ka n'a kuma f'u ye an b'a fɔ ma ko déclaration de politique générale wajibi don premier ministre ka na k'o kuma lase n'i y'o fɔ jamana wasadenw ye n'o ka sɔrɔ o ma t'u jimi sira fɛ n'u y'a ye k'a fɔ ko o fɔtile mun filɛ premier ministre fɛ ko ni layidu minnu tun taara ti bɛn a ka kan a bɛ fɔ ma u bɛ kalata min kɛ n'u ma jɛn n'a ye u b'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye n'o dun kɛra o kɔrɔ ko premier ministre anw ma da e la e tɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔ ka baara lase i bɛ walan sɛmɛ wajibiya la fo ka taa se baara cogoyaw kɔnɔna na teliya kow ni kow ma premier ministre yɛrɛ bɛ se k'a ye k'a fɔ gouvernement baara kɔnɔna na sariya dɔw kan ka ta mun b'ale dɛmɛ baara la a b'a fɔ ko n'o sariya ma ta ale bɛ se ka baara bila a b'a fɔ an b'a fɔ tubabukan na engager sa responsabilité ni jamana wasadenw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o fanga o ko karabakɛ ni fɛnw n'a tɛ taa a tɛ bɛn jamana wasadenw fana bɛ se k'u ban k'u ka danaya d'a kan ni jamana wasaden ma ka danaya da gouvernement kan wajibi don gouvernement i bɛ wala sɛmɛ tuguni donc an b'a ye o de la k'a fɔ o de ye député ye an b'a fɔ ma ko député wasabulonden ka hakɛw n'a ka baaraw ye ani mairie tɛ se ka kɛ kelen ye i n'a fɔ ni président tɛ kɛ kelen ye olu ye jɔlikɛlaw de ye. mais docteur sani an ka bɔ nin phase kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ maaw bɛ yen nɔ n'u bɛ ɲɛfɔliw kɛ u b'u ka déclaration kɛ u da bɛ se baara caman ma ko an bɛna nin kɛ misali la an bɛna sira dilan walima an bɛna ekɔliso ninnu jɔ est ce que musaka bɛ wasaden ye walasa a ka se k'o kɛ. musaka misi kara jarati dilen tɛ wasaden ma mun bɛ se k'a to k'a b'a fɔ
ko aka bara kɔnɔna na a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso jɔ a bɛ siraw dilan a bɛ maternité kɛ tan wasabulonden y'a fɔ cogo min na i bɛ ta mara dɔ kɔnɔ gun dɔ kan nka i t'o gun député ye i ye jamana bɛɛ de ka député o de siratigɛ la i bɛ jamanaden bɛɛ de kama mais i taara yɔrɔ min na i tɛ o kama budget tɛ yen an b'a fɔ ma tubabukan na budget musaka foyi tɛ député bolo mun b'a to k'a b'a fɔ k'a bɛ taa sira dilan a bɛ kɔlɔn sen a bɛ pompe kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ nka tiɲɛ don o musaka t'a bolo a ka baara tɛ o ye nka o ye maire ka baara de ye an b'a ye ni maire taara san 5 kɔnɔ maire wajibi la i b'a fɔ i ka maradenw ye i bɛ nale fanga mun na san 5 i b'a fɛ ka nin kɛ an b'o fɔ o bɛ décliner gafe la gafe min wele ko PDSEC nka a ka kan maire o maire ni PDSEC b'i bolo i n'i ka yɔrɔ mun wasaden talen don i n'a ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya parce que ale bɛ se k'i dɛmɛ i ka PDSEC waleyali la k'i ni mɔgɔw ɲɛ yira ɲɔgɔn na ani kɛnyɛrɛyebagaw ɲɛ yira ɲɔgɔn na an b'a fɔ ma ko fɛcɛriw minnu bɛ se k'i dɛmɛ i ka commune n'i ka marabolo yiriwali la wasaden député a bɛ se ka maire dɛmɛ a ka commune yiriwali la nka wasaden yɛrɛ ka yamaruya sariya ma yamaruya foyi d'a ma sariya ma musaka d'a ma mun bɛ se k'a to k'a bɛ a fɔ ko baara minnu bɛ an bɛ mun mɛtɛli la don o don ko a bɛ se k'o baara kɛ o sariya tɛ Mali kɔnɔ wasaden ka baara tɛ o ye maire ka baara ye o ye président ka baara ye mais ale bɛ jamanadenw de kama k'u tɔgɔla kuma fɔ wasabulon kɔnɔ ani k'u ka haminakow lase jamana marabagaw ma f'a ka diya wajibi kɔni don a ma i taara gun mun kan baara dɔ bɛ yen n'u t'o fana waleya kosɛbɛ n'an b'an sinsin o kan a ka kan sanga ni waati bɛɛ ni a fɔra wasadenw fara ɲɔgɔn kan session comme session ye 2 ye san kɔnɔ octobre kalo tɛnɛn fɔlɔ ani avril kalo tɛnɛn fɔlɔ octobre kalo tɛnɛn fɔlɔ wasabulon min fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o ma ko session ordinaire tile 75 avril kalo tɛnɛn fɔlɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan tile 90 a man kan tɛ ka tɛmɛ o de kan donc o kɔnɔna na a ka kan o session minnu bɛɛ mana kɛ n'o banna kuma minnu fɔra wasabulon kɔnɔ wasaden kan ka diyagoyalen don musaka kɔni bɛ d'a ma o de kama a ka segin ka na kala filila yɔrɔ min na a ka se olu ma a k'a fɔ anw bɛ wasaden bulon kɔnɔ aw de y'aw ka danaya da anw kan nin baara in kɛra a kɔmasegin nin a kɔmasegin an b'a fɔ ma ko restitution nka an b'a ye député caman fana tɛ o baara kɛ o de y'u ka baara ye ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ kɛ politique député bulon kɔnɔ ka n'o kuma kɔmaseginw kɛ o ka baara ye olu tɛ nka cogo si la a fɔlen tɛ ko député wajibilen don k'a ka baara la k'a bɛ kɔlɔn sen a bɛ CSCOM jɔ a bɛ nin kɛ o t'a ka baara ye a tɛ sɔn k'a ka baara la musaka yɛrɛ tɛ yen mun dilen don a ma o baara in kama. D'accord docteur o faamuyalen kɔfɛ sisan ka to minɛn kɔnɔ sanga ni waati ni da sera ma k'a fɔ ko député ka baara danfara bɛ ale ni maire ka baara ni ɲɔgɔn cɛ mais maaw bɛ yen nɔ minnu ye u ka ɲininkaliw fana sɛmɛ an na k'a jira k'a fɔ u ka députéw sigira ka san 5 ba u ma se ka foyi k'u ka mara kɔnɔ bon u ma se ka fɛn kɛ min o mun na e bɔra k'a ɲɛfɔli kɛ sisan min b'a jira k'a fɔ musaka tɛ yen mais ni musaka tɛ yen o jamanadenw bɛ se ka mun de kɛ o yɔrɔ la walasa ka député bila diyagoya a ka baara dɔ kɛ. An ka jamana in kɔnɔ i b'a fɔ sariya tɛ ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la sariya tɛ lase a lase cogo la o de bɛ na ni gɛlɛya caman ye parce que a ma ɲɛfɔ jamanadenw ye jɔn ka hakɛ ye jumɛn ye député yɛrɛ bɛ bɔ kulu dɔ de kɔnɔ n'an b'a fɔ ko politique tɔn sariya b'a fɔ ko u y'a wajibiyalen don u ka tɔndenw u k'u lakalan u wajibiyalen don u ka tɔndenw u k'u lakunnafoni u wajibiyalen don u ka tɔndenw u k'u ladi u ka laseliw k'u ye an b'a fɔ min ma éduquer informer sensibiliser nka an ka politique tɔnw yɛrɛ ma se k'o waleya parce que ni politique tɔnw tun b'u ka baara kɛ k'u ka tɔnkuludenw kalan u tun bɛ nin fɛn ɲɛfɔ u ye nka fɛn kelen bɛ yen mun ye ko in gɛlɛya o de ye anw ka kalafili waati mana se minnu bɛ kalafili ɲini olu mago bɛ jamanadenw na pour que u ka taa nka n'u taara u bɛ ɲinɛ jamanadenw kɔ u tɛ kɔmasegin k'u ye u tɛ segin ka na u ma bilen fo kalafili de an b'u ye o de ye na ni gɛlɛya caman ye o de y'a to jamanaden t'a faamu a ye mun k'an ye sinon sariya b'a fɔ kɔni ko n'i kɔni taara tiɲɛ don mandat impératif tɛ yen nka i ma bali i ka to k'i kɔfilɛ i ta yɔrɔ la an b'a fɔ ma ko permanence du député o ka dɔgɔ anw bara Mali kɔnɔ permanence kɔrɔ ye di député hali n'i taara i taara yɔrɔ min na a ka kan i ka yɔrɔ suganti ye jamanadenw mɔgɔ mana k'i la u bɛ se k'i lasɔrɔ cogo min na parce que jamanaden bɛɛ tɛ se ka na assemblée nationale la k'a bɛ t'i yɔrɔ ɲini i taara yɔrɔ min na i kan ka diyagoya yɔrɔ kan ka k'i bolo so kan ka k'i bolo mɔgɔ b'i lasɔrɔ yɔrɔ min na hali mun t'i si so ye a bɛ fɔ o ma ko permanence o de y'a to a bɛ fɔ ko député jɔyɔrɔ ka bon sigida la ka d'a kan sigida ni hadamadenya sira fɛ
a bɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ bɔra yen jamanadenw bɛ député dɔn jamanadenw bɛ maire dɔn o de y'a to jamanadenw bɛ s'a ma ordonnance bɛ n bolo n den man kɛnɛ ma se k'a furakɛ n nana dɛmɛ ɲini député fɛ a muso jiginna n t'a dɔn n bɛ denkuli kɛ cogo min na n bɛna dɛmɛ ɲini député fɛ h'a ka diya yɛrɛ kɔɲɔ bɛ n bara n t'a kɛ cogo dɔn suturali bɛ n bara banni kɛra n bara se tɛ n ye n bɛna député ma a k'an dɛmɛ député jɔyɔrɔ ka bon o de la kosɛbɛ an b'a fɔ mun na hadamadenya sinsinli bere sanfɛ député bɛ se k'o de kɛ o dun tɛ se ka kɛ ni yɔrɔ tɛ yen jamanadenw bɛ se k'i lasɔrɔ min na k'u kunko f'i ye député kɔni an b'a ye bi Mali la an b'a fɔ min ma ko œuvre sociale a ka o de warakatalen don a ka o de barika ka bon ka tɛmɛ i n'a fɔ bɛ mun fɔ an ye an bɛ nin k'aw ye an bɛ nin k'aw ye député tɛ se k'o k'aw ye. docteur kɔrɔfɔ ninnu diyara n ye jango a perepere latigɛlen ta kosɛbɛ mais a bɛ fɔ min ma ko immunité parlementaire o ye mun fanga ye député bolo n'i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna jamanadenw ka se ka kunnafoniw la kosɛbɛ. ayiwa immunité parlementaire ni hakɛ don mun dilen don député ma immunité parlementaire yɛrɛ ni dili ka kan parce que n'i ko député ye jamana maliden bɛɛ de ka lasigiden la ciden wasabulon kɔnɔ a ka kan n'an ka ciden don an ka hakɛ dɔw d'a ma hakɛ min b'a to a bɛ se ka cidenya in kɛ ka se a dan na a ɲuman na o de y'a to waati bɛɛ an bɛ segin a kan waati ye 3 ye député bolo waati bɛɛ waati fɔlɔ waati bɛɛ député tɛ se ka nɔ minɛ a tɛ se ka ɲini a tɛ se ka minɛ a tɛ se ka kiiri an b'a fɔ cogo min na waati bɛɛ n'o ka sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na a ye hakilina fɔ walima a kan ka kalafili min kɛ wasabulon kɔnɔ sariya dɔw tali la o kalafili cogoya la a tɛ se ka nɔ minɛ a tɛ se ka ɲini a tɛ se ka minɛ a tɛ se ka kiiri waati si n'a b'o minɛn kɔnɔna na a ka opinion a n'a ye kalafili cogo na wasabulon kɔnɔ o kɔfɛ session an y'a fɔ ko siɲɛ 2 san kɔnɔ session député wasabulon denw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ma ko session o waati kɔnɔna na a fɔlen don fana a tɛ se ka nɔ minɛ a tɛ se ka minɛ fo ni wasabulon yɛrɛ ye yamaruya di ko k'a minɛ n'o ka sɔrɔ session bɛ sen na a tɛ se ka nɔ minɛ a tɛ se ka minɛ fo n'o ka sɔrɔ wasabulon yɛrɛ ye yamaruya di ko k'a minɛ fo n'a danna flagrant délit ma c'est à dire que k'a tɛgɛ minɛ ɲɛ a bɛ k'a kɛ n'o tɛ ni wasabulon ka fɛn tɔgɔ yamaruya tɛ a tɛ se ka nɔ minɛ o fana kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ sani an ka bɔ o yɔrɔ la i ko flagrant délit ko k'a tɛgɛ minɛ bɔrɛ kɔnɔ mais o flagrant délit i bɛ se k'o misali dɔ di an ma flagrant délit yɛrɛ ye jumɛn n'a tɛgɛ minɛna o wale in na. bon misali ka ca flagrant délit an b'o fɔ komi correctionnel b'a la i n'a fɔ criminel b'a la a minɛsali ka ca ma kisi député si ma an k'a kɛ sisan député dɔ bɛ circulation kɔnɔ ani dɔ sera ɲɔgɔn ma a dusu bɔra a bɔra ka n'aw minɛ ka a ye tɛgɛ ci a tulo kɔrɔ a y'a bugɔ ou bien a ye muru turu a la ala k'an kisi a ye joli bɔn mɔgɔw kɔni a kɛra mɔgɔw ɲɛna a kɛra mɔgɔw seereya la mɔgɔw y'a ye olu a bɛ fɔ o ma ko flagrant délit par exemple an y'a ye fana député musakako sira fɛ i ye fɛn ta fɛn min ma d'i ma a ye sɛmɛntira k'a yira k'a fɔ k'i y'a ta a ma d'i ma ni seereya b'a la a filɛ nin ye i y'a ta a ma d'i ma flagrant délit y'o n'a ɲɔgɔnnaw de ye ou bien i bɛ député la hadamaden bɛɛ se ka fili ko bɛɛ b'a kɔnɔ ala k'an kisi maa kisi député ma furuɲɔgɔnya kɔnɔna kɔfɛ i sera walimuso ma f'i ka minɛ a la k'a fɔ k'i sera walimuso ma o n'a ɲɔgɔnna caman bon flagrant délit sugu ka ca donc misali 100 o bɛ yen an bɛ se k'o fɔ mais n y'a fɔ k'o ye 2 ye mais sabanan tun bɛ yen o ye mun ye session tɛ sen na session tɛ sen na an y'a fɔ waati bɛɛ ani session kɔnɔ ani session tɛ sen na député tɛ se ka minɛ o y'a sɔrɔ hali session tɛ yen i tɛ se ka minɛ ni assemblée ka yamaruya tɛ nka mun bɛ nin bɛɛ la hali ka ja minɛli in bɛɛ kɔfɛ assemblée yɛrɛ fana wasabulon bɛ se k'a laɲini député o député n'i nɔ minɛlen don n'i ɲininen don n'i minɛnen don hali k'i bila bɛrɛ la waati bɛɛ assemblée kelen wasabulon kelen bɛ se k'a laɲini k'a fɔ ko ka nɔminɛ in k'a sonsoro minɛli k'a sonsoro hali n'o ka sɔrɔ i bɛ bɛrɛ la ko k'i bila fɔlɔ donc o bɛɛ ye hakɛw ye hakɛ mun dilen don député ma mun bɛ se k'a to u ka baara kɔnɔna na u ka se ka jamanadenw ka ci lase a secogo ɲuman na. an ye immunité parlementaire ni an ye a sɛbɛkɔrɔ faamu bi donc nin bɛɛ fanga dilen don wasaden ma ka kɛ ni sariya ye sariya min ye jamana yɛrɛ sariya sunba ye docteur halisa wasaden ka baaraw kɔnɔna na an bɛna ye k'a fɔ san 5 o bɛna daminɛ sisan e yɛrɛ ye jateminɛ jumɛnw kɛ i ka parcours kɔnɔ wasaden minnu bɛ senna ani minnu tɛmɛna u ka baara kɛcogo fili minnu b'a la n'i bɛ se k'an bilasira o kɔnɔna na.
ka kɛ ni sariya yɛrɛ ye mun kan ka kɛ ni mun man ka kɛ. Ayiwa n'i ko ko an ka hakilina fɔ wasadenw ka baara la minnu bɛ sen na bi ani minnu tɛmɛna a kuma bɛ caya nka an bɛ to sariya kɔnɔ an bɛ to sariya bɛ mun fɔ a kan parce que wasaden ka baara ka ca an ye belebelebaw fɔ nka n'i ye sariya sunba yɛrɛ ta mun b'a yira k'a fɔ ko wasabulon ani gouvernement cɛla baara la i bɛ député fana jɔyɔrɔba ye o kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ gouvernement yɛrɛ tɛ se ka ko bɛ ko la a tɛ se ka kɛ ni wasabulon yamaruya tɛ o dɔw bɛ tali kɛ mun na an y'a fɔ ko jamana sariya loi wasadenw de b'a voté kɛlɛ an bɛ mun wele ko guerre jamana tɛ se ka kɛlɛ minɛn ta waati se ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ma k'a sɔrɔ wasabulon ka yamaruya dilen tɛ an bɛ état d'urgence la bi an bɛ bɔ kalama an ma état de siège an m'o kɔrɔbɔ fɔlɔ nka état d'urgence mun bɛ dankari hadamadenw y'an ye an ka taa ni ka seginw na ka dankari an ka liberté caman na n'an b'a fɔ ko fɛn fɛn ka di an tɛ se k'o kɛ bilen o état d'urgence nin tiɲɛ don jamana marabagaw de b'a ta conseil des ministres la décret de b'a ta nka n'a kan ka tɛmɛ tile 10 kan an ka wasabulon de kan ka yamaruya di ko k'a tɛmɛ tile 10 kan o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ ko o ko la bi jamana fana baarakɛlaw jamana marabagaw gouvernement a bɛ se ka laɲini teliya la ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ mun b'a to baara dɔw bɛ se ka kɛ teliya kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma tɛmɛ sariya tɛmɛcogo sira bɛɛ fɛ o yamaruya ninnu n'an b'o wele ko ordonnance par exemple o tɛ se ka bɛn cogo si ni wasabulon fana ka yamaruya dilen tɛ gouvernement ma fo ka na se n ye mun f'i ye n ko premier ministre kan ka wajibi don a kan a k'a ka n'a ka déclaration de politique générale kɛ wajibi don a kan n'o ka sɔrɔ a bɛ fɛ ka sariya dɔw latɛmɛ ni o sariya tɛmɛli man bɛn n'a b'a fɛ k'a ka gouvernement engagé responsabilité engagé olu bɛɛ bɛ yen donc o bɛɛ de bɛ k'a to k'a f'i ye ko mun ka gɛlɛn anw ma bi sariya kɔnɔ o de ye ko wasabulon den député n'i taara i ka baara kɔnɔna na ka kan i ka kɔmasegin kɛ i ka kumanasegin kɛ i ka mɔgɔw ye nka n'i m'o de baara kɛ sa an b'a ye o de la n ko fɛgɛya bi i ka baara la fili dɔɔni bɛ sɔn ka i ka baara la sinon k'a fɔ k'an b'u u juger k'a fɔ ko u ka baara kɛcogo ka ɲi a kɛcogo man ɲi an bɛ mun kɔni ye bi n'o ye maliyɛn caman ga kan na peut-être ɲininkaliw bɛ s'a ma o de ye k'a fɔ ko an taara kalafili min na nin a fɔra ko 100 sara la maa 35 fo ka 73 murumuru fara a kan k'o de taara kalafili a ye mɔgɔ caman gaye kamana na ne yɛrɛ tun b'o mɔgɔw la nka ni an ye ɲininkalaw ye i tɛ se k'i ni dɔngɔ fɔ i tɛ ni dɔngɔ fɔ ɲininikɛla tɛ ni dɔngɔ fɔ sariya batola ni sariya baarakɛla tɛ ni dɔngɔ fɔ a bɛ sariya de fɔ an bɛ mun faamu dɔrɔn o de ni wasabulon kɔnɔna ka waati min tun dilen don ma san 5 min tun dir'u ma o san 5 banna siɲɛ fɔlɔ la ka kalo 6 fara a kan kalo 6 in fana banna ka kalo 11 fara a kan jamanadenw tun gannen don kamana k'a fɔ ko minnu bɛ olu nɔrɔ olu ka kuma lase la bi olu tɛ u ka danayamaw ye bilen walima an b'a fɔ cogo min na légitimité olu dalen tɛ u la bilen a ka kan wajibi la an ka nin jamana wasaden ninnu ka kalafili k'u falen donc o de y'a to a bɛ faamu k'a fɔ jamanadenw tun bɛ ka nin kalafili makɔnɔ kosɛbɛ fo ka taa se denni kɛla dialogue national inclusif mun kɛra n'o kɔnɔna na jamanadenw y'a ɲini wajibi la an ka wasabulon in an ka kɔnɔmɔgɔw falen diyagoya la donc o de y'a to n'i y'o fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ nin kalafili tun makɔnɔnen don kosɛbɛ jamanadenw fɛ tiɲɛ don kalafili bɛ kɛ waati min na bana nana don a jukɔrɔ an bɛ mun wele ko coronavirus n hakili la aw yɛrɛ jɛmukan caman ko kan o coronavirus n'a ye mɔgɔ caman siran ni welewelemada kɛra mɔgɔ caman yɛrɛ fana fɛ ko mɔgɔ kana taa kalafili jamanadenw hakili sigira fana k'a fɔ ko jamana marabagaw ko ni maaw taara kalafiliyɔrɔ la aw bɛ tigɛko minɛnw sɔrɔ aw bɛ fɛn lakana sababu sɔrɔ mun b'a to bana kisɛ in tɛ carin hali n'o ka sɔrɔ o kɛnɛ kan a yera k'a fɔ ko o minɛn caman tun tɛ yen mais jamanadenw basigira kosɛbɛ n'o ye a laban ye mun ye mun b'a to an bɛ da la k'a fɔ ko 35 fo ka murumuru 73 fara kan ko jamana kalafili la wari b'a la wari jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mali kalafili la donc nasɔngɔ tɛ mɔgɔ min bolo kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na jamana politique tɔn ma kalan mun kɛ a ka jamana politique tɔnden kunna ko k'a fɔ kala bɛ fili ni dɔngɔko la kala tɛ fili wariko la an b'a ye k'a fɔ wari jɔdaba bɛ hali bi an ka mali politique tɔn na i b'a ye kalafili don politique tɔn tɛ se k'a fɔ an ye k'olu ma wari di sotarama tun bɛ hali sini sɔgɔma mɔgɔw taara ka taa mɔgɔw la voter jakartaw bɛ taa mɔgɔw la voter wa 200 dira 400 dira 1000 dira an y'o misali caman sɔrɔ ha ka ja bɔlɔlɔw sanfɛ a ja caman tɛmɛna. Docteur Ninjarayi, nous avons effectivement constaté qu'il y a un vide constitutionnel. Nous voyons wasadenw minnu bɛ yen sariya hakɛ min d'u o kɔni banna pewu walima sariya so min bɛ wele ko cour constitutionnel. Est-ce que
ka kɛ ni bana in kɛcogo ye a cɛrni jamana kɔnɔ i n'a fɔ an y'a ye nazara jamana dɔw la cogo min na misali la Faransi jamana kan ka se k'u ka deuxième tour bɔ a ma est-ce que ni cour constitutionnelle kun ye a ɲini k'o fana bɔ a ma e yɛrɛ bolo o kun bɛ se ka bɛn bon politique bɛ yen ɲinini fana bɛ yen sariya bɛ yen an hakili la nin siratigɛ la jamana marabaaw sera dɔgɔtɔrɔw ma u k'a f'u ye kɔlɔlɔ b'a la wa kɔlɔlɔ t'a la an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ jamana marabaaw ye kɔlɔlɔ b'a la an yɛrɛ y'a fɔ sariya kɔnɔna na kɔlɔlɔ b'a la parce que an siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ an ka kala fili gɛlɛyaba 3 kɔnɔ an bɛ état d'urgence la an bɛ urgence sanitaire la an bɛ couvre-feu fana kɔnɔ ko kala ka fili o gɛlɛyaba 3 kɔnɔ anw yɛrɛ y'a fɔ tiɲɛna a tun kan ka bɔ a dɔ kɔrɔ o y'anw hakilina ye o sariya an ka sariya mais politique bɛ yen comme n y'a fɔ cogo min na donc dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ olu y'u ta fɔ nka jamana marabaaw y'a yira k'an kan ka taa kalafili la anw yɛrɛ mun ye ɲininikɛla anw yɛrɛ fana y'a fɔ a kun kan ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ bon jamana marabaaw ko tuguni kan ka taa hali ka se cour constitutionnelle ma hakili la jamana sariya sunba critique so mun b'a wele cour constitutionnelle a bɛ waati mun na a ka arrêt ta ka minnu bɛ wasabulon ɲinina a b'a ka arrêt bɔ don min na candidat ka arrêt bɔ don min na a fɔra sariya b'a fɔ ko ni cour constitutionnelle kumana a kumakan tɛ se ka sɔsɔ mais a tɛ se ka kumakan sɔsɔ nka maa tɛ se ka kumakan sɔsɔ kɔrɔ tɛ ko an tɛ se ka hakilina di a kumakan kan o de y'a to waati caman an y'a fɔ alliance contre nature minnu tun bɛ yen ko loi électorale min b'an bolo a appliquer ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que a sigiden 83 b'a fɔ ko majorité kan ka assesseur kelen di opposition kan ka assesseur kelen di nka n'o opposition n'o majorité taara ɲɔgɔn sɔrɔ liste kelen kan an ye ɲininkali kɛ olu b'o o suganti cogo di donc an ma da la k'a fɔ ko kalafili in kɔnɔna na ko jɛlenya bɛ don a la o de to a waati la an tun y'a ɲini cour constitutionnelle tun kan ka dankari o alliance contre nature la mais cour constitutionnelle ye jaabili wɛrɛ fɔ an ye k'a fɔ k'ale man tɛ ka dankari a la ko ni loi ka fɛgɛn a b'a fɔ cogo min na ko si une loi est insuffisante k'ale cour constitutionnelle man tɛ k'i bila wasabulon baarakɛ minɛn kɔnɔna na o kumakan in y'anw kamana gan kosɛbɛ parce que an yɛrɛ bolo o tun t'a ka kumakan ye nka cour constitutionnelle bɛ yen hali bi mun bɛɛ kɛra kalafili tɛmɛnen in kɔnɔ bi jamanaden bɛɛ y'a ye an y'a ye k'a fɔ ko kalafili kɔnɔna na candidat 6 olu taara chef de file d'opposition yɛrɛ bolo n'o ye Sumala Sise ye an y'a ye fana k'a fɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ tanyana o nin na nka n'i k'i b'a lajɛ mɔgɔ minnu impliqué no processus électoral la o mɔgɔ 20 ɲɔgɔn o taara nka o bɛɛ n'a ta n y'o de fɔ jamanadenw bɔra ka taa kalafili Bamakɔka de tɛ kalafili kosɛbɛ sariya b'a an ɲinini b'a yira ko Bamakɔka yɛrɛ tɛ taa enrôler sango tɛ ka taa kalafili nka n'i taara Mali kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw la 69% kɛra yɔrɔ dɔw la 63% kɛra yɔrɔ dɔw la 40% kɛra o kɛra koro yɛrɛ koro ale mun bɛ jate bi comme jamana yɔrɔ mun ɲagaminen don ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan koro ye 40,30% de kɛ comme a bɛ fɔ cogo di UNRDN o ye 83,97% de kɛ fo ka taa se Gourmaradous o ye 69,26% de kɛ donc jamana kɔrɔyanfan kabi bi tɛ olu bɛ kalafili ka kɔrɔ a bɛ fili cogo ɲuman na wa a bɛ fili cogo jumɛn na ɲininikɛla an tɛ se ka kuma ka tɛmɛ o kan hali o b'a to an b'a fɔ carte d'électeur minnu dira mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko mɔgɔ ma taa carte d'électeur ta nka an tɛ se k'an sɔnni sigi a kan parce que ni ko ma tɛmɛ sariya b'a fɔ cogo min na o kan a ka gɛlɛn ɲininikɛla kan a k'a fɔ ka bɛn parce que carte d'électeur filɛ nin ye mɔgɔ caman bɛ min ma taa ka carte d'électeur minɛ nka carte d'électeur taara di bɛɛ ma i ka so donc ni sariya b'a fɔ de ko bɛɛ kelen-kelenna kalafilila kelen-kelenna bɛɛ de kan ka taa ka carte d'électeur minɛ n'i ma se ka taa minɛ i ka yamaruya sɛbɛn di mɔgɔ ma mun bɛ se ka taa minɛ tɔgɔ la nka o n'a ma kɛ ten an bɛɛ y'an ka carte d'électeur sɔrɔ ka sɔrɔ an ma taa minɛ an tɛ se k'a fɔ ko chiffre mun bɛ fɔ administration territoriale fɛ k'a fɔ ko nin pourcentage hakɛ ye carte d'électeur minɛna an tɛ se k'an b'a sɔsɔ parce que an yɛrɛ ye carte d'électeur sɔrɔ ka sɔrɔ an yɛrɛ ma taa minɛ o ye kelen ye fo min y'a f'i ye cogo min na wari fana b'a jukɔrɔ o ye 2 ye jamanadenw e ma bɔ ka taa kala fili nka dɔw taara kala fili donc i ma taa kala fili i bɛ taa de dɔn mais dɔw ma taa kala fili donc pourcentage minnu b'an bolo hali o sɔsɔli sariya jɛ la ka sɔsɔli ɲininkali la a ka gɛlɛn kojugu anw bolo bi ka da dalu caman kan. Docteur a diyara n ye jamukan kɔni sera kuncɛyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni tako filanan ye sisan komi premier tour bɔra la tako filanan deuxième tour e bɛ se ka mun ladilikan di maliyɛnw ma siɲɛ in walasa an ka se ka wasadenw sɔrɔ wasaden minnu bɛna kɛ jamana in dɛmɛbaga ye wasaden minnu bɛna i y'a fɔ cogo min na sariya ɲumanw ta sariya minnu bɛ taa ni an danbe ye minnu bɛ tila ka an ka gouvernement kɔlɔsi a ka baara kɔnɔ walasa faso in a ka taa ɲɛ. O baara in bɛ daminɛ yɔrɔ jan de o de tun y'a fɔ n ko politique tɔnw de wajibilen don k'u ka tɔndenw k'u kalan
n'an ma tɔndenw kalan kalafili kɛcogo ɲuman na n'an ma tɔndenw kalan kala bɛ fili mɔgɔ min kandidaw yɛrɛ sugantiliko ɲuman na an bɛ mun ɲini an t'a sɔrɔ parce que hali bi an ka candidat minnu bɛ kalafili la ka kɛ candidat ye Mali in kɔnɔ yan i tɛ se ka candidat sɔrɔ Mali kɔnɔ ko dɔnniya b'i la dɔnniya tɛ candidat sɔrɔ Mali kɔnɔ wa i tɛ kɛ candidat ye ko fɛɛrɛ ɲuman b'i bolo i bɛ kɛ candidat ye Mali kɔnɔ bi politique tɔnkulu bɛɛ i bɛ kɛ candidat y'a kɔnɔ ka da kan musaka de b'i bolo sɔrɔ b'i la ni sɔrɔ t'i la ni musaka t'i bolo i tɛ kɛ candidat yɛrɛ ye donc n'an b'a fɛ ka wasaden bulon kɔnɔ mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ fo k'a ɲini k'a lajɛ fɔlɔ depuis candidat suganti yɔrɔ la an ka maa ta ka sɔrɔ wari ko tɛ an ka maa ta ka sɔrɔ dɔnniyaba ko tɛ an ka maa ta mɔgɔ min ye ladiri ye mun bɛ kuma lase parce que a kɔlɔlɔ ka bon kojugu mɔgɔ min bɛ 1000 di ka kala fila ye mɔgɔ min bɛ 2000 di ka kala fila e b'a ta san 5 de kama a mana taa kɔlɔlɔ fɛn fɛn na se ma e tɛ se ka kuma bilen donc jamanaden ka kalafili ne t'a fɔ ko a ye kalafili ni mɔgɔ ye parce que déjà candidat minnu filɛ nin fɔlɔ nin candidat si tɛ yen ko a taara ka kɛ candidat ye ka da kan de a bɛ se baara la fɛɛrɛ b'a bolo a b'a ɲɛdɔn a bɛɛ kɛra candidat ye de parce que musaka b'i bolo parce que wari b'i kun hali ni fɛɛrɛ b'i la hali n'a dɔnniya b'i la n'i bɛ kalafili kɛnɛ kan a gun kan ka sɔrɔ sɔrɔ t'i la an b'a fɔ an y'a mɛn i ka kumakan ka di nka a t'an ka daga wuli maliden kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na nka an ma kalan ka se o yɔrɔ ma donc hali sini maaw bɛ bɔ ka taa wari de minɛ wa minnu yɛrɛ bɛ kuma caman kɛ don o don kalafilila fɛn bɛ kuma nanbara kɛra wari dɔw ye wari de sara mais a tɛ yen bi i bɛ mun jɔ k'a fɔ k'a ma wari di u bɛɛ bɛ wari di. I ni ce nin kibaruyaw dilenw na o la nin de tun ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon kɔnɔ walasa ka se ka kibaruya ɲuman di aw ma an bɛ a fazi filanan na sisan nɔ ni o ye wasaden kalafili tako filanan ye min bɛna a kuncɛ jaabiw bɛna bɔ min kɔnɔna na o la an bɛ mun ɲini jamana fanga tilalen don ka bɔ tilayɔrɔba 3 ye ni o ye pouvoir exécutif ye ka se pouvoir judiciaire ma ka laban ni pouvoir législatif ye ni o ye wasadenw ka fanga ye o wasadenw ka fanga anw de dara u la k'o bila wasabulon kɔnɔ u ka baara kɛ a ɲɛma u ka tila ka segin ka na jaabiw di an ma anw ka se ka anw kungo f'u ɲɛna an ka sigida ka se ka taa ɲɛ an b'o o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ musaka ko minnu fara la an ka lajɛ an ka hakiliw yɛlɛma an ka sɔn ka baara kɛ ni dana ye ka wariko ko o to yen n'o kɛra n dalen b'a la k'a fɔ jamana in a bɛ sɔn ka sabati o la an ka maa welelen ka se ka na anw bilasira la o kun ye docteur Solomani II professeur à la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako ale de tun bɛ an bolokɔrɔ bi chercheur an b'a fɔ dande foli min na ka sɔn ka na sigi ni anw ye ka kibaruyaw di anw ma cogo na walasa ka se ka anw bilasira o la an b'a fɔ sariya bulon kɔnɔ ne ni aw ni ala sɔnna dɔgɔ fara wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kan n bɛ se ka nafa lase jamanadenw ma fɔ aw kɛyɔrɔ la an b'a fɔ a kan bɛ waati wɛrɛ